An bɛ APDF mɔgɔw ka tɔn ɲɛmɔgɔ den de ye anw ye. An hakilina ye min ye, sugu n'a saniyara a nafa b'an bɛɛ kan. A bɛ bɛɛ kisi bana jugu ni kɛwale jugu tɔɔrɔ ma. Ne ye kafo présidente ye Sebenikɔrɔ. An b'a fura wagati o wagati san kɔnɔ. Mais wagati de a bɛ komi a janyana ɲɔgɔn na. Donc mɔgɔw y'u profiter ka na yan kɛ ɲamanton ye. Donc an ɲɛ b'a la ɲaman in bɛ ka caya, ɲaman bɔyɔrɔ man ɲi. Parce que ɲaman bɛ an ka foyer de jeunes ani misiri a b'olu de ni ɲɔgɔn cɛ ani sugu. Donc vraiment o ye yɔrɔ ye ɲaman man ka ye yɔrɔ mun fan fɛ. Donc maintenant an ɲɛ b'a la ɲaman bɛ ka bonya jusqu'à ce que carré kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ bɛ ka bɔ ka n'u ka ɲaman fara sugula mɔgɔw ka ɲaman kan. An bɛ fɛ ka dan de sigi o la. Donc dan dun tɛ se ka sigi a la fo min bɛ yen an k'o cɛ fɔlɔ. N'an y'o cɛ wagati min na donc précaution minnu kan ka ta disposition fɛn fɛn kan ka ta pour que ɲaman kana bonya tugun ka yan kana kɛ dépôt ye tuguni an b'o ɲɛɲini. Quartier sensibilité bɛɛ lajɛlen de ye nin miiriya ta dugutigilankaw jeunesse mairie kafo an bɛɛ de sera ka hakilina jagabɔ k'a fɔ ko sugu ye bɛɛ ka activité kɛyɔrɔ de ni mun ba tɛ yan o kɔrɔmuso bɛ yan walima o balima dɔ kɔni bɛ yan donc o yɔrɔ min feerekɛyɔrɔ de don dumuni bɛ feere a kɔnɔna la donc n'i bɛ dumuni kɔni feere a ka kan i bɛ dumuni feere yɔrɔ min na a ka kɛ yɔrɔ sanuma ye. Bon an ye sugu jeunesse de ye tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ sugu kɔnɔ an bɛ salen sara an ka ɲaman tɛ ka cɛ ɲaman tɛ ka fura donc an fana wulila ka se jeunesse Sebenikɔrɔ jeunesse ɲɛmɔgɔ ma anw de ye sugu jeunesse ye an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'an dilan dɛ n'an yɛrɛ ma wuli k'an yɛrɛ dilan n'an y'a to mairie bɔ an ka sugu tɛna se ka sanuya an wulila ka fara ɲɔgɔn kan ka sugu sanuya. Sigida ko la ni kungo nana fɔlɔ jamana bi tɛ sini ye anw de ta ye ni bi tiɲɛna sini tɛ sɔn dɛ bon anw denmisɛnninw an ɲɛ bɛ bi tiɲɛtɔ de la an bɛ ka fɛɛrɛ de ɲini pour que bi bɛ se ka ɲa anw bɛ se ka sini kɛ lafiya la cogo min na wa sini o y'an den minnu fana ye olu fana bɛ se k'o kɛ lafiya la cogo min na o de kama an wulila parce que an b'a dɔn kungo min don bɛɛ lajɛlen kungo don denmisɛn kungo don maakɔrɔ kungo don bon o tɛ ɲɛ anw yɛrɛ fana ka wuli k'an cɛsiri an bɛ an n'an dɛmɛ k'an ka wara faga o sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo. Ayiwa ne an fɛn sɔrɔla anw na n'o ye denmisɛnninw ye k'u bɛ baara kɛ saniya na u mana bɔ su anw bɛ bɔ n'u bɔra tile anw bɛ bɔ barisa ɲaman ye fɛn ye nɔgɔ ye a bɛ bana bila mɔgɔ la soso cayara pali bɛ denmisɛnninw na a bɛ mɔgɔkɔrɔbaw la o de kosɔn denmisɛnninw ko an ka saniya kɛ an fana ko an b'u kɔ u mana wuli heure o heure an bɛ wuli. K'a fɔ k'an bɛna kalo san ma kɔnɔ santima kɔnɔ nin na bilen dɛ an bɛ nin ko kɛ don o don de ye sa n'a y'a cɛ k'a ban dɔrɔn gardien bɛ bila yɔrɔ la ni mɔgɔ o mɔgɔ minɛra hali ka fila mananin bila k'i ɲinɛna kɔ k'i b'i ka tafe siri i wulitɔ ka yɛlɛnna yɛrɛ sinon n'i taara k'a to i ye ko sɔrɔ dɛ parce que i mana min sɔrɔ a la dɔrɔn i y'a ɲini. ne bɛ baara kɛ sugu la baara nin cɛ ka ɲi kojugu mais mairie mɔgɔw fana u bɛ sara minɛ ala ka tɛrɛ o tile u tɛ baara kɛ sugu kɔnɔ mairie mɔgɔw de kan ka sugu kɔnɔla furan ala ka lɔngolo mais mairie mɔgɔw tɛ i ka baara kɛ la. Sugu yɔrɔ furan ko ɲuman don quoi n'a sera k'a kɛ ko laban ta ye ka sugu yɛrɛ ko organiser ka ɲɛ quoi o de ka di an yɛrɛ jeunes ye parce que tuma o tuma an ka sugu mankan misɛnnin de b'an ka sugu kɔnɔ yan nɔ a cɛ man ɲi quoi. Population bɛ n'an fɛ kosɛbɛ bon n'an cɛra u k'a kɛ cogo sugu bɛɛ la walasa ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ bilen ɲaman mana mɛn a bɛ kɛ sababu ye a cɛli bɛ gɛlɛya. U bɔra ka baara min kɛ nin ye baara nin ye ɲɛta baara ye parce que an bɛɛ degulen don Sebenikɔrɔ musow degulen denmisɛnninw degulen n'i nana sugu la n'i y'a ye daga bɛ sigi so kɔnɔ i ye sugu de jɔ fɔlɔ sugu bɛ jɔ cogo jɔ i tɛ se ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ la ɲaman cayara n'u ye hakilina nin sɔrɔ ka ɲaman nin cɛ ka bɔ yen mais ne bolo o t'a bannen dɛ an b'a ɲini État fɛ u ka solution ɲini ka minɛn ɲini ka d'a ma a ɲaman bɛ kɛ yɔrɔ min na a bɛ cɛ cogoya min na parce que hali ni a y'a furan don o don ka furan n'a ɲaman kɛyɔrɔ t'aw bolo halisa degun kelen de don. ɲaman bɔyɔrɔ ko ye problème ye dɛ vraiment min yɛrɛ kɔni ka d'an ye u ka ɲaman bɔyɔrɔ préciser an ye pour que baara in kana sumaya parce que à chaque fois que ni mobili taara n'u ko ko autorisation ou bien ko ɲaman tɛ bɔ yen camion bɛ mɛn munumunu na tile bɛ chauffer mɔgɔw bɛ décourager donc ɲaman bɔyɔrɔ ko yɛrɛ de ye problème ye bi Bamako kɔnɔ. dɛmɛbagaw y'an dɛmɛ sugu mɔgɔw dɔw y'an dɛmɛ quartier kɔnɔ mɔgɔ dɔw y'an dɛmɛ mais dɛmɛ fanba ye baara farikolola baara yɛrɛ ye n'o bɛ jeunesse bolo sinon an dɛmɛna mairie y'an dɛmɛ député y'an dɛmɛ sugu mɔgɔw y'an dɛmɛ mais dɛmɛ fanba ye jeunes yɛrɛ
parce que a farikolola baara de ka girin kosɛbɛ kosɛbɛ hali ni wari b'i kun n'i ma mɔgɔ sɔrɔ ka farikolola baara kɛ yɔrɔ o ye tɔ ka jɛ ye dɛ. mobili 2 de dira an ma o mobili 2 de dira an ma honorable ye 2 min ɲini o dira an ma ani an ka président yɛrɛ président des jeunes Karim Keita ale ye GIE du fana ale taar'olu sɔrɔ ye k'olu kuma ɲɔgɔnya n'u bɛ se k'u ka mobili d'a ma hali n'an b'u sara olu fana y'o d'a ma k'o fara kan o ye mobili 3 ye bon poubelle hakɛ min fana bɛ yan o don komi don fɔlɔ t'a la mobili t'ale bloquera mais o y'a sɔrɔ mairie ye poubelle 4 ɲɔgɔn na mairie ye poubelle 4 di peluden 12 ani aratu isi aratu bon aratu daba tɛ ŋɔnɔ tantɔ parce que fo n ka tila k'u jate aratu ani aratu u y'o d'a ma ani buruyɛti den 3 o bɔra mairie ta fan fɛ bon ani fana komi association dɔw bɛ yen komi an y'a yira sigida ko don an bɛɛ lajɛlen kungo don olu fana ka fɛn dɔw u y'o singɛ an ma an ka jɛ ka baara kɛ n'an tilara fana a bɛ segin vraiment ni mɔgɔ mɔgɔ se y'an dɛmɛ ni ye nin ko kɔni an bɛ fɛ a ka kɛ ko taalen ɲɛ de mais a kana jɔ parce que an mago bɛ bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ na nin y'a siɲɛ caman ye an b'a organiser mais a ma bonya ka se nin ma mais an bɛ fɛ nin ka kɛ kalaya la a ka kɛ continuité ye a kana jɔ cogoya si la donc o kɔni y'an ka laɲini donc an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ mɔgɔ y'an dɛmɛ ala k'a bɛɛ sara n'an ŋani ye quartier ko de don yɛrɛ ko de don n'anw sara na bi an sara an ka quartier de donc an bɛ wuli hali n'an bɛ faga la de an bɛ wuli kɔni an b'an se k'a la.